ele fenna meso ngoli ngaroto jigi sule na beto buna ele. Bon, train ga lola gele ba de la sama quoi parce que wor tra ka so fi wor be so la train la bon ni train gon lola ko na entra ka wor fo de so to ko ya fe me mo bulu ta ko ta la to ya bon ni ta ko du masala la dro sengenti sika ba mai na ko na train coin a kelen be fen chamane ande un ka fe un bebe bo train la bisige bi ni ame che ka barate so la. Bon, train mendo sisa ni train be ta ka segina sisa muso be fereni monke onu an gatigu de be fara nyogon ka londo la mba fo muso mana so tabolo me na be muso be se ka che sutura o fem bade donc vraiment ni train wula vraiment be dianye ko sobe ambe mon fo jama ambe mon fo gouvernement o ki jije choko bela train be wuli choko wo choko ko ki jije train ka wuli termani sere mo wuli sawpa ni tere mo wuli sawpa ni ka demba tigi beta hali nu beta mobile den to ko magnifique biye detail ka dama o de gudoy minan hali ni ka musuni minan konkuru be na fika sara de mobile kono bo o degu be anyono be an commerce ko ni kana minan nali ko ni o temen o ko ni beta sanike e ka minan bisaka sigitile mo kan kaso de nyamada vraiment mayna kono yanko ni degu ko ni fulay kelen ko ni anyoye ka ba donc anga welile kam mum bala doro e na wulila ko na kadanye ko sobe et puis ambe mun dawo ka na wulila o ka jija o kana ki a wulila doro ako bana ko mabande na wulila fa ka zerede be ba do minni folo tay la tinya train la jole aglaron bolo ne parce on be contrat la be 3 et fin là et 3 ans bo donc sera taw nye foi taw nye do ni nya fa mo ma fle direction ni Sénégal mo ka on a ko yele ma ka gele en fle tu ka foi taw bolo sera be ke on te sera ambe kuma dani ambe sigide ni mama flede ano kana ko yelema agla mba mbulule parce ambe 10 ans 15 ans e be contrat buleta mbushi te fuike sara fuita unye do ambala sutura lo kono ani am fauna mbawde do on ta gela ne ba mbulu bi ambe gela mun kono bi an re balo donc agla lo mbambu ya fereke nyamo ni te transport ya fereke pour que kaunda ko yelema on ta chuka fuita mbulu ko comme dani ambe bulu abara la ante mbushi ante fuike do bara joni sa 2018 sancha ha na sara mun turande sara ka so do agela ba mbulu ya fereke c'est un unye seba le yen ka fereke ka train wuli train ko gelare ne ba mbulu adam la kita ma fo kai jogwati abebe bolo train sila lila do ambala ambawu na corona do jogwati a betari kunfe do ni train wuli no si an fana be horoma soro do ha mun be barake an fana be horoma soro do an were ha an bara nyoko mu chama mu soki buri gela bolo do jogwa fo tambulu ambala sutura le kono kena ni kena be bi ka soroke ni kena te be soroke chugori be anda bolo fana train munye ka train wuli an fana ko mun fana ni ma ko an ko regulation kenen do walantonya ab 15 ans 10 ans na fra ibe mo bolo embauchement te ke pousse contrat ko fana ga ma fle contrat ko caché ga on a embauché chakele donc wala ke nga do nye ne ba nya mo ye ga fere ke dia ko te ga train wuli wala ga dia nye bebe horoma soro wala kono kay raison ga commencer ga fene no da me dinga kono de ame dinga kono trésor mo mun be chama je fangao ga fere ke ko flam ma shakila kai train wuli shakele wala ke nga dia nye terrain ka kogele ya bela simma ninga femmen jagu femmen tante sal isata da ko le ngola kanati da ko le ngola absiti bula mesa ko le aben kan terrain ko le dun ko lo yabu ni tere wulla sasa hali jisuma ni na ta gare la sasa ndim fuinte sal isi yala feise o ko le ale do terrain ko gele ga gele ya badi la sama sira tambolo sanite sugula foi teranga ngana ni fefe no yala bebe ga ke gele yala sisano terango ngani ma segeni tugo mina ala di bado ni mo ko mi ngani sira ka on de meteranga wuli ante foi tiye do awko le ni terang willa bi kenang be mi fo nyama ko yo kan de meteranga wuli ni terang willa de ambe ala fo ka barkada foi tambolo ya ambe ngini kambe dugata ala ni terang joli sababula de terang sira fe mo ko be de ni de abe mo be ara sira fe abe waro ka fo ko gele ya be an segene no de an ngani be mi fo nyama ko yo kan de me teranga wuli ni terama wuli do sawa ba amai terang joli ay gele abala la sama ande mbambolo an chawti an chawbadera ara de jola ande una gandu mara na anga pele na malsiti poite dugu bere fle amet leba suno wala la yanno tante poite no telen joli
vraiment a ye gɛlɛya caman lase anw ma anw collectif le souverain ye donc k'a daminɛ Kati ma fo Kayi a wagati an ye mouvement kɛ parce que anw Kayingaw miiri la le terrain la anw ka patrimoine culturel de don ni terrain jɔra c'est comme ni anw sara quand tu prends les villages riverains a caman bɛ yen ils ont tendance à disparaître parce que olu kun ka sɔrɔ a bɛ lié terrain de la tu prends tout côté aujourd'hui maintenant même i yɛrɛ ɲɛ bɛ gare kɔnɔna na il n'y a même pas d'activité de ressources de revenus maintenant mɔgɔw bɛɛ bɛ taa damanda de la ou bien an ka denmisɛnninw u bɛ taa tunga la fɛ taa jugu la anw wulila ka kɛlɛ kɛ walasa ni terrain wulila feere minnu bɛ kɛ terrain da la anw yɛrɛ minnu bɛ voyager les denrées des premières nécessités olu bɛ nɔgɔya cogo min na aujourd'hui n'a tɛ se ka sa jaba tɛ se ka sa sogo tɛ se ka sa c'est les difficultés o kɔnɔna na an ye liti kɛ pour que a ka se ka wuli a wagati kɔnɔna na gouvernement kɔrɔma min tun bɛ yen n'o ye IBK ka fanga ye alala olu y'a nɛgɛn k'a fɔ ko vraiment ko terrain wulila ko ils ont même débloqué 4 milliards et demi pour la relance du trafic voyageur donc mais ala y'a kɛ o ma kɛ donc o fanga nana dafiri fanga kura min b'an kunna sisan n'o ye transition ye an ye olu fɛnɛ ye ministre min yɛrɛ bɛ an ka transport ko kunna n'o ye anw yɛrɛ balima ye n'o ye Magan Fili ye ale yɛrɛ bɛ bɔ yan de donc ça veut dire que ale yɛrɛ mɔna terrain sira in kan de donc o kɔnɔna na olu fɛnɛ ye fɛn dɔw kɛ ka machine dɔ lawuli machine an y'a ye réseaux sociaux sanfɛ u y'a message a fɛn yɛrɛ caman image caman mais en réalité ka machine lawuli k'a to Korofina ye walima k'a to Bamakɔ ye anw bolo ça c'est du folklore n'a ma ɲa ko machine wulila anw ka terrain y'a ɲana o dɔrɔn b'aw nisɔndiya bi activité foyi tɛ yan bi ni damanala taga tɛ walima ka taa ji kan i ka taa sa Méditerranée donc o activité de b'an bolo donc gare ninnu filɛ nin ɲɛ bɛ gare ninnu na u parelen b'a don et ces gares là sont prêtes comme à accueillir le train mais garew peinturé la kɛw la bɛnna mais on n'a pas an ma se ka terrain mankan mɛn an tulo la fɔlɔ donc vraiment olu ye gɛlɛya belebelebaw ye anw kɔni sigilen bɛ impatience yɛrɛ kɔnɔna na n'a fɔra bi maɲina yan ka ko terrain bɛ wuli sini o bɛ kɛ seli de y'anw bolo ça sera une fête donc vous voyez un peu donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ terrain ka joli a ye gɛlɛya caman yɛrɛ de lase anw ma parce que sisan fɔlɔ an kun terrain mana na an kun bɛ se k'an ka nasɔngɔ sɔrɔ an bɛ se k'an ka denw ka safunɛ sɔngɔ an kun b'olu bɛɛ sɔrɔ mais depuis terrain jɔra an cɛw yɛrɛ bɛɛ de taara san an n'an ka denmisɛnninw dɔrɔn de bɛ yan an tɛ se ka fɛn fɔ gɛlɛya ye an tɛ se ka dan don a la tellement que gɛlɛya yɛrɛ b'an kan an t'a dɔn an bɛna fɛn min yɛrɛ de kɛ pour ni gɛlɛya in bɛ se ka bɔ an kan mais an kɔni bɛ min ɲini aw fɛ se tɛ anw ye de anw ye fantanw de se bɛ faama minnu ye faamaw ka wuli k'i jɔ u yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛnw bɛɛ de bɛ ka tiɲɛ gɛlɛya yɛrɛ de b'a la ni terrain yɛrɛ tɛ ka boli an ka sira man ɲi ka bɔ yan ka taa Bamakɔ sira man ɲi n'i ko k'i bɛ taga ni banabagatɔ b'i bolo i bɛ degun min kɛ sira kan an yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn yanni an ka se yen nɔ bon ni terrain bɛ yen ni terrain bɛ yen nɔ i bɛ se ka taa ka sɔrɔ i ma sɛgɛn mais ni terrain tɛ yen nɔ i tɛ se ka mobili sɔrɔ teliyala ten ka taga a ko ma nɔgɔ dɛ aw yɛrɛ m'an ka sira ye sira bɛɛ ye jagajagalen don sira man ɲi nɔ aw k'an ma filɛ aw k'an dɛmɛ an jigi ye aw ye an jigi ye Alahu Taala ye aw ka wuli aw k'an dɛmɛ se tɛ anw ye se bɛ jɔn anw ye jɔnw de se t'an ye an jigi ye aw de hali bi aw k'a lajɛ terrain ka se ka wuli an tɛ fɛn sɔrɔ an bɛ sigilen sani t'a la an tɛ mɔgɔ hali an tɛ mɔgɔ tɛmɛtɔ ye la jango kana sani kama sani yɛrɛ terrain joli degunba de b'an kan an bɛ si ni a si ɲɛna an bɛ tile n'a ye an bɛ si n'a ye kuma fɛn fosi de t'an bolo ni an kɔni b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'an dɛmɛ an fana ye maliyɛn dɔ de ka raison fana ye maliyɛn dɔ de an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'a kɛ Ala ni kira kama u ka se k'i kɔfilɛ ka ye raison na walasa terrain bɛ se ka wuli an ka se ka an denw na balo ko ɲuman n'o tɛ ɲamɛ ni place fɛn fɛn na mɔgɔ bɛɛ bolilen dɔn ka taga damanda la ni yɛrɛ ye ne sigilen ye yan nɔ sen ne tɛ ne kɔrɔ n'o tɛ bi y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fana wulila ka taa damanda la ka taa ɲaɲini u k'a kɛ Ala na kira kama u k'i kɔfilɛ ka ye raison na ni terrain ko kuma ye terrain joli degunba de b'an kan an tɛ se nin ka yɛrɛ ka kuma nin na parce que tellement que an ni tɔɔrɔ an degunna an denw degunna an cɛw degunna degun yɛrɛ b'an kan yɛrɛ terrain joli degunba de b'an kan an kɔni b'o de fɔ u k'a kɛ Ala ni kira kama u k'i kɔfilɛ ma walasa terrain bɛ se ka wuli lafiya la an ka se ka lafiya anw tɔɔrɔlen an cɛw tɔɔrɔlen denw tɔɔrɔlen bɛɛ tɔɔrɔlen dɔn maɲina bɛɛ de kɔni bɛ ɲini k'i boli ka taa damanda la ne yɛrɛ kɔni ne bɛ yan nɔ sen ne tɛ ne kɔrɔ ne tɛ bi y'a sɔrɔ n tagara a mɛnna bon ɲininkali ni ne bolo nin jaabi kan ka sɔrɔ an ka autorités bolo parce que an kɔni an sɛgɛnna wuli ka jɔ nin fɛn bɛɛ la depuis terrain bɛ kelen-kelen boli la fo ka n'a kɛ a jɔra pewu-pewu an ye ko bɛɛ kɛ autorités minnu kun b'an kunna yan u y'an nɛgɛn à l'approche des élections ka taa
train kunkolo dɔ fotota ka n'o yira k'u y'olu acquis u bɛn'olu bila en circulation. Malheureusement, la montagne a accouché d'une souris et jusque là je pense que la population u b'u ka degun kɔnɔna la halisa k'a yir'u la k'a fɔ jamana si ma deli ka développer k'a sɔrɔ chemin de fer tɛ yen. Chemin de fer nin je pense que c'est un héritage colonial. Tubabu nana olu de y'a jɔ. An ta kɛra dɔrɔn ka entretenu mais n'a fɔra an dɛsɛra o fana na. Kɔsa in na tubabu kelen ninnu yɛrɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ jamana tɛ se ka développer ni terrain tɛ. De par la Banque mondiale, ils ont mis à la disposition du gouvernement malien 6 millions de dollars pour le projet modal du corridor Bamako-Dakar. Du côté Sénégal, ils sont très avancés. Mais au Mali, le dossier est toujours au niveau du ministère des infrastructures et du transport. Manque de volonté bien quoi. Manque de volonté, manque de volonté durant. Bon, je pense que nous avons fait c'est une manière de se débarrasser définitivement du trafic voyageur. Et tu vois les populations qui en souffrent. Il y a des villages qui sont déjà en déprise. Maïna, c'est en déprise. Walia, Tukoto, tous ces villages riverains des Araïs sont en déprise. La jeunesse bébé Kabouli, je pense que le mot d'appel que je vais lancer à l'endroit de la transition, comme une prédécesseur, le ministre des Transports, il est de la localité. Il est du cercle de Bafoulavé. Quand on dit Bafoulavé, on parle des Araïs. Ni ye Kayi région faudrait bien arayi de fɔ ka taa train kunkolo dɔ la wuli ka photo yira mɔgɔw la ko train bɛna wuli ne bolo o ta solution ye o ka train wuli mɔgɔw ka lafiya je pense que o bi jamana yɛrɛ de fana lafiya train bɛ se ka mun drainer ka bɔ port Dakar la ka taa n'a ye Bamako camion tɛ se ka kɛ je pense que c'est une aubaine pour les autorités u mana mun investir arayi in na a bɛ se ka bɔ dans un temps record.